An filabagaw an'an lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ɲɛna ko nin y'aw ka wulada fɛ kunnafoniw daminɛlen bi tarata donya in na n'o ye tubabukalo tile 12 ye sunkalo ale tile 2 fana ye bi ye marisikalo an bɛ ale la san 2024 Amara ko glasi ɲeli sɔrɔlen kɛlen don kataba 4 ye dɛ ni courant tɛ glasi bi sɔrɔ cogo di maaw y'a yira k'a fɔ ko glasi magoɲɛ caman bi kɛ na ale ye suntigɛ la ka sababu kɛ maaw yɛrɛ n'u ye suntigɛ fɛn sumalenw o de ka d'u ye kosɛbɛ ko nka ko suntigɛ waati mana se nin waati in na Amara kunun ko maaw ye ta ka bin caman de kɛ glasi nɔfɛ Bamakɔ ya yɔrɔ dɔw la ko glasi a sɔngɔ yɛlɛla fo siɲɛ 3 minnu tun b'a feere 5 olu dɔw ta kɛra 10 ye nka ko yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ Barilabugu ko a tolen don 10 ye nka dɔ ko ale fana ye ji sumalen a b'a fɔ ma ko duruduruji ale y'o san kunun ko 60 yaasa a ka se ka o kɛ ka sun tigɛ gwadomuso dɔ ko ale ye glasi ɲini koyi a y'i sen do k'i bolo da a m'a ɲini sɔrɔ ale ye a fɔ a ka kɔkɛ ye k'e tɛn'i ka ji in min ten sa ko n'o tɛ ko glasi ma sɔrɔ bi dɛ Motikaw fɛ yen o kelen don nka ko glasi k'a bɛ taa sɔrɔ fo 100 de ma a den kelen nka o bɛ ten cogo la o yɛrɛ y'a ye ko n'i y'a y'i ɲɛ na koyi ko min ye o yɔrɔw ye olu ni Bamakɔ bɛɛ ye kelen bɛ dabolo kelen na nin waati in na koyi kuranko dɛsɛ o de kɛlen ka glasi dɛsɛ minnu fana kɛlen ka groupe sigi glasi dilan ni glasi feere kama Amara olu fana kɛlen k'u ka sɔngɔ fara a kan mɔgɔ dɔw fana bɛna n'a ta olu fɛ ka taa feere de o de la a sɔngɔ bɛ yɛlɛ ni u y'a di olu ma 50 la olu yɛrɛ bɛ taa feere 100 ne m'a f'i ye ko sunkalo in fo n'Ala yɛrɛ ɲinɛna na k'an ka dugawu minɛ dɛ parce que bi sɔgɔmada na ne ko n ko kurantigɛ min filɛ nin k'a bɛ kɛ juruma kafari y'an ye dɔ ye ne wele ko n'o y'a sɔrɔ anw b'a baraji sɔrɔ ko ɲɛmaaw ta y'a jurumu ye ko sabula ko parce que ko mɔgɔ bɛ ka u ka compteurs fa k'u ka courant san k'u hakilila tigɛ Amara k'u bɛna na courant sɔrɔ ko courant tɛ ka sɔrɔ wa min ye glasi ko ye Moti kɔnɔna na ko a sɔngɔ yɛrɛ kun ka di kɔrɔlen koyi ko nka ko nin waati in na ko courant tigɛ min nana don a ko kɔrɔ sa ko de y'a gɛlɛya wa ko bɛɛ lajɛlen ni kan ko Amara k'o ye glasi ko de ye dɔgɔkun tɛmɛnen an y'a yira o la k'a fɔ ko min ye an ka kamalenni min ni ale yɛrɛ ye jagokɛlaba ye ni opérateur économique don ni bɛɛ lajɛlen b'a lakodɔn n'a kun minɛna Mama la k'a ye sefa wari miliyari 2 ani miliyɔn 700 a y'o de sara yaasa a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ Amara énergie ko in kibaruya la bɔlɔlɔ siraw fɛ bi ko bataki dɔ bɔra ka bi bataki min kɔnɔna na i b'a dɔn ye min kɛ u ye énergie ladege de nka olu ta ye min ye ko ampulu ni a bɛ nɛrɛmugu la o kɔrɔ ko courant bɛ yen nka n'a bɛ finman na o kɔrɔ ko courant tɛ yen nka olu ka papier la ampulu bɛ nɛrɛmugu la siɲɛ 3 de tile kɔnɔ maaw fɛ yen Amara énergie fana ɲɛmaaw ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko o t'olu ka sɛbɛn ye k'olu m'o dilan o tɛ olu ka ko ye nka hakili la k'a fɔ énergie ɲɛmaaw ani ministériso ɲɛmaaw u bɛ labɛn na yaasa ka se ka kunnafoni dɔ bɛrɛ la Amara nin tɛ énergie dɔrɔn ye koyi Mali yɛrɛ de kɔnɔna na y'an y'a fɔ ka dɛsɛ kunnafoni dicogo ɲuman sabula sɛbɛnna kow i b'u sɛbɛn ye bɔlɔlɔ sanfɛ cogo min i bɛ ko minnu bɛ yen ni olu tɛ sɛbɛn i b'olu fana y'o cogoya kelen na ni jamana tora o cogo la kunnafoni ɲuman n'a kolo i b'a dɔn cogo di don o don i b'a mɛn kiiri kunda nin kɛra nka k'a fɔ ko minisiriso yɛrɛ y'a fɔ ko a kɛra ko kiiritigɛlaw yɛrɛ ko ten ka sɛbɛn k'a la i t'o ye Amara o fana baara kɛli ka gɛlɛ dɛ k'e ka taa kunnafoni ta sunkɔrɔla mɔgɔw b'a di cogo min u b'a baara kɛ cogo min a ka gɛlɛ kibaruya caman bɛ yanni k'u sɔrɔ k'i bolo da u kan k'a fɔ ko k'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ masaya segin Ala ma gouvernement kan ka fɛn min falen bi o ye nka an y'a mɛn fana Amara k'u kɛlen don ka agence ba dɔw de fana ta dɛ ko ka kunnafoni ko ta ka di olu ma an ka baarakɛyɔrɔ caman na bi minnu fana ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana in ma waati tɛmɛnenw na bi k'olu niyɔrɔbatigiw olu fana ka agent de communication de wulilen don k'u jɔ kaki ka gouvernement ka kunnafoni minɛ kunnafoni dila ni agent de communication olu bɛ se ka baara kɛ de
ninnu ko k'a maɲɛ k'a fɔ k'a manja k'a fɔ kunnafonidila ko ka taa sɔgɔbɛ k'a ɲɛɲini ka n'a da maaw tulo kan o fila tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ o ka gɛlɛ dɛ donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ halisa kunnafoniko ta sira la ko sɛbɛlamaw ko ɲɛnɛmaw ko min bɛ malidenw nin kan u ka kibaruya di cogo ɲuman na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min énergie ka kibaruya fɔlɔ bɔli bɛɛ lajɛlen y'a ye radio Mali ka bɔlɔlɔ sira fɛ u yɛrɛ tilara ka bɔ ka dantigɛli kɛ a la sɛbɛn jatigida min bɔra bi Amara a surula maaw kun maaw si t'a dɔn a bɔra yɔrɔ min wa a bɛ ka suru maaw kun cogo min kuran bɛ ka tigɛ o cogoya kelen de fana na dɛ min bɛ sɛbɛn in na dɛ yɔrɔ maaw na da la donc gouvernement k'a lajɛ halisa gouvernement k'a ka kunnafoni dicogo lajɛ u bɛ ko sɛbɛlamabaw i n'a fɔ je le répète bɛ t'i sigi communiqué kɛ cogo min u k'a ko bɛɛ don bɛrɛla ten cogo la u ka falen don a la yaasa jamanadenw ka kunnafoni sanuma ɲuman sɔrɔ dogofirikaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen na an y'a jira k'a fɔ sibiri ko maa 3 o fatura ye nin waati in na basigi kɔni nalen don dɔɔni nka duguladenw caman olu sirannen don Amara k'a sababuya kɛ banbaanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaaw bɛ munumunu salo la u dala hali bi dogofiri bɛ cogo min Atarayikaw Lere Sunpi Ɲafunge Masuruna na olu fana ko k'u mago bɛ finicogo la dɛ Amara sabula olu fɛ yen olu jatigɛlen u sirannen u t'a dɔn b'u ko min bɛ t'u jami nin waati in na Ataraye dun ye dugu belebeleba ye min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Ɲafunge mara ale kɔnɔna na dugu min don Amara ni nin waati in tɛ fɛn caman bɛ sɔrɔ dugu in kɔnɔ dɛ maaninfin de bɛ yen ko wɛrɛ nka depuis san 2012 Amara Ataraye kalan tɛ ka k'a kɔnɔ fo bi olu yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ min ye jamana yɛrɛ ye ni wulikajɔ ma kɛ ka taa dɛmɛ don u ma a ɲininen don finitigiw fɛ sa u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa Atarayikaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min Tapital Pulako o ɲɛma ni o ye Sise ye k'ale kun tununa a na kɛ kunun ni kunasini kunun ko kana se bi la u ka jeunesse ɲɛma ko a yera dɛ ko maa minnu tun y'a minɛ k'u y'a bila kɔkan kibaru la Kodiwarikaw fɛ yen olu ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ari Konan Beje ni Ala ye ale ka kalifa minɛ a la utu kalo tɛmɛnen san 2023 tile fɔlɔ ko ni Ala sɔnna a ma Amara a ka janaja ɲɛnajɛw a ma fɔ ko janaja don dɛ a ɲɛnajɛw k'o bɛ daminɛ mai kalo tile 20 ko Alassane Dramane Ouattara ye kibaruya lase u ka kibaruya dilaw fɛ min ye a yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛlitɔ n'o ye PDCI ye o fana secrétaire général n'o ye Tidiane Cham ye o fana ye kunnafoni di ani Alassane ka ɲɔgɔn ye dɔ tun fɛ min kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen wɔlɔfɔw fɛ yen kalata yɛrɛ kofɔ bɛ sen na ko jɔnni ye maa min si ka ca ni wɔlɔfɔw ka candidat bɛɛ lajɛlen ye u ka sariya sun b'a jira k'a fɔ ko min ye maa o maa n'i ye Senegalika ye n'i sigilen don u ka jamana kɔnɔ i si mana san 38 sɔrɔ fo ka taa se san 75 ma Amara ka kɛ ni kalata don fɔlɔ ye k'e sen bɛ se ka ye wa i kan ka sɛbɛnw di sɛbɛn minnu b'a to i sen bɛ ye a la k'o de la maa 19 min sugandira n'olu kan ka kalata kɛ k'u si b'a daminɛ san 35 ka taa bila san 68 na Pape Djibril Faye ale de bɛ san 38 na ni ale bɔra ye min bɛ da ale ka sa o ye Déthié Fall ye ne ale bɔra ye Anta Bokar Ngom o ye san 40 ye Bassirou Diomaye Faye ni ale ye Sonko ka candidat ye ale bɛ san 43 la Déthié Fall o bɛ san 48 na Daouda Ndiaye san 50 Cheikh Tidiane Dièye san 51 Mame Ndoye Diaw san 53 Sereng Mbop san 57 Ali Ngoum san 59 Thierno Alassane Sall san 60 Macky Gakou san 62 Lamine Diallo san 64 Idrissa Seck san 64 Mohamed Mboum Abdallah John san 65 Boubacar Kamara san 65 Habib Sy san 67 min ye Khalifa Aboubacar Sall ye Dakar maire kɔrɔ ale de ka kɔrɔ ni bɛɛ ye san 68 Amara ninnu de bɛna taa jagarija kɛnɛ ka avril kalo tile 24 wɔlɔfɔ olu fɛ yen Nigeria gouvernement y'a jira k'a fɔ ko mori kalanso minnu b'u ka jamanaw kɔnɔna na
min ye u ka jamana 14 kɔnɔna na bi ka taa fara u ka faaba kan n'o ye Abuja ye Amara ko sigana bɛ ko la dɛ ko jatigɛ bɛ yen ko min ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw ye n'o ye terrorisiw ye Boko Haram maaw k'u ɲɛtana kɛlen don o kalansow ye k'u kɛlen don ka wulikajɔ belebele boloda ka ɲɛsin Abuja yɛrɛ kɔnɔna na an'u ka jamana 14 kɔnɔna na ko min ye kalanso ninnu ye ko u bɛna olu kɔni da walo dɛ ko a kalandenw cɛ ka taa ni u ye o de la u ka gouvernement fana wulila k'i jɔ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa ekɔliso minnu filɛ n'o ye ekɔli morikalansow ye k'u bɛna olu lakana kosɛbɛ ka kɛ ni nin waleya cɛjugu ye Nigeria kɔnɔna na ko min ye kalanden 465 ani ekɔli karamɔgɔw mori karamɔgɔw ani dɔw n'u ka denbayaw Amara k'olu bɛɛ lajɛlen de tunna dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na wa k'u minɛnen don maa minnu bolo maa si t'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka mun kɛ n'u ye yen sa jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye wuli ka jɔ kɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka o ko boloda cogo min ni mars kalo ye tile 7 min ye Américains ka lasigiden min bɛ République centrafricaine kɔnɔna na ale ye kunnafoni kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye l'Américains ye k'u ka sɔrɔdasi kelen ko o tɛ RCA kɔnɔna na n'o ye Centrafrique kɔnɔna ye ko wa fana ko min ye Centrafrique jamana kɔnɔna na ko États-Unis sen tɛ maa minɛna a ma maa ta a ma se maa ma kuma tɛ ko chinois minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka sanubɔ kɛ u ka dugu la dugu minnu b'a fɔ ma ko Yaloke k'olu sen t'o la olu dɔnko t'o ko la Faransiikaw fɛ yen Faransi kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ ko min ye bɔlɔlɔ sira kan ko a na kɛ ko wulikajɔ belebele dɔ talen don ka ɲɛsin Faransi baarakɛyɔrɔ belebelebaw ma u ka kunnafonidi gafe télévision so bɛ yen n'u b'a fɔ ko BFM TV ale ye kibaruya in di bi k'a y'a sɔrɔ u ka jamana premier ministre u ka baarakɛyɔrɔ kibaruya dilaw bolo ko min ye subahana machine bɔlɔlɔ sanfɛla la sa ko kabini kari tɛmɛnen Faransiikaw k'u kɔni ja tigɛlen don ko sabula u ka gouvernement u ka calatigɛ jɛkulubaw k'olu bɛɛ lajɛlen sɛbɛnw n'u fɛnw Amara nin ye kabako ye dɛ anw dun ko k'an b'an jigi kɛ bɔlɔlɔ ye e ko an yɛrɛ tɛ fɛɛrɛ minɛ nin ye Faransi ye o min b'a ko ɲɛdɔn o ja tigɛlen don k'a fɔ ko mɔgɔ bɛna bin olu ka bɔlɔlɔ sira fɛ ko k'u ka sɛgɛrɛw n'u ka kow bɛɛ lajɛlen fasiri k'a ba yɛlɛma o wulikajɔ k'o kɔni jatigɛ k'o bɛ Faransi kan bi Faransiikaw fɛ yen fana u ka dugu min bɛ yen ko Havre u ka yen douanièrlakaw y'u bolo da drogue kan drogue min kun dogolen don sukaro carton caman kɔnɔ sukaro carton ninnu ale ni sukaro ninnu olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ conteneur belebeleba min kɔnɔ sa k'a wari bɛ taa se euro wari miliyɔn 32 ma k'a kun kɛlen don k'i kunda Dakar de kan sukaro in ko ja ko sukaro tɛ k'a bɛɛ lajɛlen ye drogue min sa a bɔra Brésil o de la u y'a dɔn k'a fɔ ko a kun tɛ ka taa Dakar ko tun ye kuma ye k'o fɔ a la ten dɔrɔn ko n'o tɛ ko a taa yɔrɔ n'a a na yɔrɔ k'o tun ye olu Faransiikaw yɛrɛ fɛ ye u y'u tɛgɛ d'a kan k'a minɛ Italikaw fɛ yen Josariya tigilamaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin u ka dugu ma n'u b'a fɔ ma ko Ponte Galeria ko sabula min ye maa caman ye n'u ye kɔgɔji tigɛ u bɛ taa o dugu in de kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye kɔgɔji tigɛ sa n'olu ye farafinnakaw ye k'olu caman bɛ yen min ye Rome kɔnɔna na ye ko Guinéen dɔ n'o si bɛ san 19 na o kɔni ye juru don i yɛrɛ kan na k'i yɛrɛ fa koyi kalo tɛmɛnen kɔnɔna na k'o de la sa ko a ɲinina sa Ponte Galeriakaw fɛ k'u ka dunan jigiyɔrɔ ninnu k'u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu ko yaasa lafiya bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min kɛlɛkɛla minnu bɛ Ukraine kɔnɔna na ani kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔw u y'a yira k'a fɔ k'u dusuma kasalen don ko sabula ko min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye falen min kɛ kɛlɛtigiw ka daga kɔnɔna na k'o ma diya olu ye ko wa ko n'a ko ma segin a nɔ na min ye Vladimir Zelensky ye k'u n'a bɔ fanga la dɛ sabula olu kɛlɛtigiw kɛlɛko bɛ olu minnu bolo ko baara min bɛ ka kɛ Ukraine kɔnɔna na k'a tɛ ka kɛ n'olu sagona ye Royaume-Unikaw fɛ n'a bɛ fɔ ma ko Angleterre kamalen ni san 11 k'o de kɛlen filɛ ka dabahana mobiliw ta k'u tugu ɲɔgɔn kɔ k'u bɛɛ lajɛlen juru don jurujan kelen na n'a fɔ ma ko caravane mobili 40 ɲɔgɔnna k'i kunda u ka dugu dɔ kan ko York kamalen yɛrɛ k'a yɛrɛ tun bɛ BMW X5 k'a tun b'o kɔnɔ sa ka mobili ninnu dende ka taa n'u ye san 11 k'u ye tɛgɛ d'a kan yɔrɔ min kibaruyaw nana yira k'a fɔ ko fɔ a ka sɛgɛsɛgɛ k'a jateminɛ a kelen tɛna kɛ nin waleya in kɛbaga ye sabula mobili ninnu sɔngɔ ka ca wa u darawuli ka bon o ma États-Unis jamanakuntigi n'o ye Joe Biden ye a ko olu kɔni ye laseli kɛ laseli min n'o b'o ta ka ɲɛsin Israël ma
k'olu ko a ka Hamasi kɛlɛ ko kɛlɛ in kɔnɔna na ko Israel kan k'a janto a yɛrɛ la dɛ ko sabula ko min ye funaɲɛniw ye k'olu bɔnɛ u nin na min ye maaw ye maa minnu ma kojugu kɛ k'olu bɔnɛ u nin na k'u kan k'o jateminɛ Amara ko min ye Joe Biden ka ni laseli k'a ye maaw kamana guwa sabula sibiri tɛmɛnen mars kalo tile 9 k'a ye ni kibaruya in ta ka ɲɛsin Benjamin Netanyahu ma ko wa fana k'a janto a yɛlɛla ko Israel bɛ ka ko minnu kɛ k'a bɛɛ lajɛlen tɛ ko ɲuman ye dɛ ko kɛlɛ in kɛcogo Gaza kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen t'olu ka hakilina ye ni min fɔlen filɛ nin ye o bɛ filan don Israel ka olu hakilina na kuma tɛ olu minnu dɛmɛnen don bi an lamɛnbagaw ka hakɛ to olu minnu dɛmɛnen don bi l'Américainkaw fɛ nin kɛlɛ in kɔnɔna na ko Joe Biden ka nin kuma ye Amara k'a bɛ se ka faamu kalata setɔ don min ye jo sariya tigilama olu wulilen don k'u jɔ k'a fɔ ko nin lahawta maafaba in Amerikikaw fɛ ko nin sera ka kɛ k'ale to fanga la k'a ma kala don ɲinɛ ka bɛn n'a ye k'u yɛrɛ ka sɔrɔdasi dɔ o taara min ye Israel lasigidenso dɔ la ka taa taji bɔ a yɛrɛ kan k'a yɛrɛ minɛ k'a yɛrɛ faga k'a fɔ ko a ti jɛni ni maafa in ye k'o bɛɛ ka kɛ k'a k'i da de ko ka taa se kalata ma k'o tɛ ko ɲɛnama ye o kalata ko hukumu kɔnɔna na sa a bɛ fɔ mun ma Amerikɛnw fɛ ko primaire u y'a yira k'a fɔ sa ko maa min kɔni ni ale so caman feerelen b'a bolo ni a ka nafolo ka ca kosɛbɛ États-Unis kɔnɔna na ko n'o ye Donald Trump ye ko ale ni Joe Biden ko kalata in ko a laban bɛna sɔn ka kɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ko sabula ko primaire la n'o ye ɲɛbila kalataw ye k'u fila de bɛ ten ka fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ halisa ale États-Unis kelen kɔnɔna na Sudankaw ka kamalen dɔ bɛ yen k'a kun taara États-Unis kaw fɛ Arizona waati in na min ye l'Américainw ye k'olu kɔni kun y'a lasago Utah kaw fɛ yen nka a yera k'a fɔ ko kamalen k'a sen bɛ janfan dɔ la janfan min n'o ye ka marifa juguw san ka minɛnw san ka taa se dolari wari hiriyeka ba ma ko a kun bɛn'o fara ɲɔgɔn kan ko ka taa a yɛrɛ fa jamana na ka taa fanga dafiri kɛ yen Peter Biar Ajak ko n'i y'a jateminɛ ko san min na n'u ye Américainw ye dɛmɛ don a ma k'u ye visa d'a ma teliya la san 4 visa ka tila k'a lasago k'a bila u ka kalansow kɔnɔna na ko sabula ko min ye Sudan jamana n'o Sudanisi jamana ɲɛmaa ye ko tun y'a jira k'a fɔ ko a kɛlen don ka wuli ka jɔ boloda k'a bɛna na kojugu kɛ ko l'Américainw y'u ɲɛ tugu ka visa di kamalen min ma n'a si bɛ san 40 na bi a n'a ka denbaya k'o de filɛ nin k'a fɔ k'a bɛ marifaw san ka bɔmu san ko ka taa o dun tɛ bɛn n'olu ka sariya ye kuma tɛ a bɛ dugu min kɔnɔ n'o ye Maryland ye k'olu maaw y'u bolo d'a kan k'a minɛ Kanadakaw fɛ yen Boeing 777 dɔ ni ale kun wulila u ka dugu min bɛ yen ko Vancouver ka t'i kunda Londres ka sa ale kɔni ko a min ye glace-kuru o de avion in dasi ko ye o glace-kuru bɛ o avion in dasi Amara ja o fana ye ja min kan ka taa pilote kalanden dɔ bɛ yen sa ale yɛrɛ ye funankɛni ye ale sera ka ja in bɛɛ lajɛlen ta k'a kamari ko sabula ko waleya min don k'a bɛ kɛ san o san de o ja in k'o kɛlen don ka kamalennin sanga wuli bi kosɛbɛ sabula maa caman b'a ɲini k'o ja in ta u tɛ se k'a sɔrɔ funankɛni dɔ don ko ale kɔni tun bɛ piloteya degeli baara la k'o de sera ka ja in o kɔni sɔrɔ waleya min bɛ kɛ san fila u ka jamana kɔnɔna na walima san kɔnɔ siɲɛ kelen ko a bɛ to ka kɛ n'o ye glace-kuru ye ale kɔni bɛ pankurun dasi ɲɛ ko ka ca d'a mara o y'o sanga wulilen ale fana kɛra yen Messi ye ala ka hakili ɲuman d'a ma sibikaw fɛ yen amphithéâtre min bɛ yen n'o o ye CAS ye ni bayɛlɛmali bɛ kɛ yen npogotiginin 60 min tun bɛ kalan na olu ka kalancɛ baara kɛra baara ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye commission emploi sport jeunesse n'o ye maître Kadija Sangare CNT kɔnɔna na Dawuda Keyita ni ale yɛrɛ ye Sibi o maire ye Alassane Boare ale ye CSC directeur ye ka taa se gendarmelakaw polisilakaw ni sous-préfetlakaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni npogotigi ninnu jansa u ka kalo 6 kalan kɔfɛ ka sɔrɔ ka jɔnjɔn d'u ma ka kan bɛɛ don a ɲɔgɔn ye ko min ye maa 6nan minnu kan ka don sa olu ka labɛn min na kɛ baara in ale jɔkɔrɔma dondonba ye alimanw ka fondation belebele n'a fɔ ma Claude Cɛsira ni o coordinateur national ye o ye Sala Babi ye yɔrɔ in yɛrɛ sigilen don sibikaw fɛ bayɛlɛmali o ko ta nasira fɛ min ye Sudan kɔnɔna na ye sɔrɔdasiw y'a jira k'a fɔ ko télévision so ni radio so kɔni ko olu y'o kamari ko o b'olu bolokɔrɔ Senegalikaw fɛ yen kalataminɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kelen kan min ye AES ale bɛ ka se min sɔrɔ ni jugawale ni bamajawale kɛbaaw kan nin waati in na k'o kɔni tɛ ka ja Faransi ye o kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ka kibaruya jugu
k'olu labɛn k'olu di diɲɛ maaw ma u ka se ka olu fɔ ka mangoya ta ka ɲɛsin olu ma Paul Kagame k'ale bɛna taa ka manda 4nan na san 7 a bɛna o kura kɛ min ye Uranda jamanakuntigiya la Burkinakaw ko min ye ninjugawale Bamajawale kɛbaa dagayɔrɔ jugumanba dɔ bɛ yen k'olu kɔni ye da walo olu ye o da kari M5 RFP ni o ɲɛmaaya bɛ Imam Umaru Jara bolo ale bataki ci ka taa di ministre de l'administration territoriale ma bataki in ko a kɔnɔ kumaw ye mun ye comité stratégique M5 RFP rassemblement patriotique ko a b'a da ministre tulo kan ko ka kɛ n'u ka communiqué min bɔra kɔsa in na mars kalo tile 5 communiqué in ko kɔnɔna k'u y'a jira ka fɔ ko Sogɛli Kokala Mayiga k'o tɛ M5 RFP ɲɛmaaya tuguni ko Umaru Jara ko o de ye intérimaire ye ko fo ka taa se waati min ma wa fana k'u b'a ɲini ministre fɛ k'a ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin sɛbɛn in na nin ko in kɔni Amara nin ne kamana gan dɛ M5 RFP tɛ parti politique tɔn ye récépissé tɛ tɔn min na o bɛ lettre ci ministre ma cogo di Amara est-ce que ministre kan k'i sen don nin na récépissé ta aw ka tɔn tɔgɔ la aw tɛ bɛrɛbɛrɛli jɛkulu ye aw tɛ tɔn jɛkulu ye ministre min dun don a bɛ tɔn jɛkulu ci a bɛ bɛrɛbɛrɛli ou bien a bɛ fɛ u ka M5 ci de papier ma t'a la o papier t'ale la o n'olu ko ka t'o kɛ o tɛ ɲɛ dɛ banque ka syndicat n'o ye SINABEF ye k'olu fana bɛ ka wulikajɔ labɛn dɛ u ye kunnafoni di kɛ kunun k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye u ka baarakɛlaw ye ko olu bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna na nin waati in na Amara n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma min ye Amadou Ba ye ni ale ye banque olu ka secrétaire général ye an bɛna ale kumakan latɛmɛ sabula u ka nin kɛlɛ in mɛnna u ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ u ye kibaruya sugu bɛɛ di u y'a jira k'a fɔ ko min ye PMI Mali kɔnɔna na ko yen ko nafa u ka mɔgɔw sɛgɛnnen pompisi minnu bɛ olu ka mɔgɔw sɛgɛnnen Ibi Pharma ma k'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛnnen BDMSA k'olu fana sɛgɛnnen ani u ka maa minnu bɛ n'olu ni san ju bɛ ɲɔgɔn na k'olu fana sɛgɛnnen don ko nin bɛɛ lajɛlen na k'olu kun y'u muɲu ka sabali ko nka k'a tɛna na ɲɛ min kɔ u bɛna na grève boloda n'Ala sɔnna a ma sini min ye Amadou Ba ye an n'ale kumakan latɛmɛ an ka kibaruyaw olu kɛnɛ kan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn suntigɛ bɛ ka surunya ɲɛ b'i la cogo min na n ka cɛ maninkakɛ bi ta ma nɔgɔ i ma dɛ i ye ji caman suri i kun kan dɛ ne y'a f'i ɲɛna n ko sun ye limaniya de ye sun i b'a ta i dusukun de la a tɔ Ala k'o nɔgɔya n ye Ala ka musaka nɔgɔya ni silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen Ala ka timɛko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ni Ala n'a kira sɔnna a ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoniw kɛnɛ kan Ala ka dugu ɲuman kɛ